Eh, Christine. Oui. Eh, Nana. Ah bon? Quand même. Quand faut aider? Non, c'est là, ça va. Christine. Ado ira to godi. E bora ni fini mi an to ire. Ah oui. Mbodo la Karamogo fleur on ante me soupe ga changer. Eh? Wa ira to godi ablala. Eh, amu bete. Papi kashira ka kashine no dilanga dama. Ayo mi, abe suno la lisa. Hali te mele ko papi kashira. C'est voilà, kashira de. Karamogo ko ira to godi ablala. Eh. Tira kuma la minte. Ni la mine nyogon famila. Oui, ablala. Odu sera. Ni Karamogo malabla san Karamogo so plantora de. Ko jume? Allah. Ko mera. Ko bi Allah magan sai ski ba kalama. O mun ko tudu. Eta le ngofe. Karamogo baragala ni. Mun bi barala fu. He baro na mi kwa. Kale ko no mano Karamogo de. Ai. Est-ce que ma soko? Mune ne dili su. Mo bi mebe mga siriano ngo bulo ta kalama. Ata baragala. Ni de balbana de. Ai. Ko re ban mun. Ko re ben mun mun. Nu nga ta de fa ni na ka daga bondale. Ni mo ko were ya blala kenema. Kam na pruda ne ga Karamogo kuna. Otina ke kana Christine balo. De kana ni kelege sa ni kele to le bulu. Ne su. Ai. Papi fa kwa de fa oyi. O bu su ko mo. O te ga ba e bulu su ko sa ke na an joro mi na do wa kana ya sa. Ne te so mare. Ai sa. Su no de manyela ga te ma bo mo. Ne na wuli nyogo ne ane. Anya bisu nyogo ne. Ko ne ga sale ma do ko ne e ku to ne te se mo. Ne ga se ma se ga ku ngo sigi ne dala. Ko ne de fa. Ko me te sa. Ka so de fa ali ko mi. Ade ba wula nu fe. Na ga nyogo ne. Are be. Ai da da so ko na ga le fa. Karam jome ne ga so kono. Karamogo wa so kono. Ibe mun ga o kere abiga so juri la enno. Ai dili ko ne ga I place e so place ka ta. I nyogo na ngana e muso ma to e place ka ta para ke la fe. Ni kele ni ta le jigi. Ko te ne Christine re ta le ke se ga ta. O muso te Karamogo muso ta to na ni mitati. E bursu ko ka. Oh. Ni bo ngala din ta bursu kono de nga fuka ben tata. Igoro ha bursu kono de nyele nga dugune na nyele la. Anda mate me. Hey Allah. Maraga mu na tamane. Mafia ngana kono. Cha. Wallahi ni ko wafla miriche. Jo audiche. Ite sana e bolla koy. Maro ni amne ibe sana. Yi kono ba de. Ifere fuar de ni chena. Okemele bi ma. Okmanga ta. Aw eh. Che. Alate. No. Che, mais nous ne n'aurons pas joué. No, che nous ne pas joué. Bila, ne nous. Ou pas de couleur na kasoro wallahi masaklo. Oh.
yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ jigin cogo min na wa Taram. Atara. Cɛ fara. Cɛ, ne ni nanoma in kun y'a sɔrɔ. Cɛ. An ko bɛɛ to yen. E ye mun de kɛ de? Ka mun kɛ wa? Ne de b'o dɔn. Cɛ ka cɛ toujours bɛ na ni problème dɔ de ye. E ye ko dɔ de kɛ, i ye mun kɛ? Cɛ ma foyi kɛ sa. An ka bɔ yan fɔlɔ. An ka bɔ yan. An tɛ taa yan. N'a taara yan fɛ de cɛ, n'an ka bɔ yan sa. A y'an ka yɛlɛ, an ka yɛlɛ yan. Alhamdulillah, makɔrɔba fini kɔni o sugu k'u ka suma. N ye denmisɛnnin bali ci. Ah, n kɔni m'a mɛn mɔgɔw da ko denmisɛnnin fitinin kɔni denyɛrɛninw kun tɛrɛ ka di. O tuma n tɛna n garizigɛ tante k'a lajɛ ni Ala y'a kɛ cogo min na. A ye na denmisɛnnin fini ɲumanw nana. A ye na denyɛrɛnin fini ɲumanw. Damamori alla kele madia damamori mamadu kadi alaye damamori alla kele madia damamori mamadu kadi alaye damamori dokume mamadu fe damamori nga ote muhammadu don mamori ja o makira folo don ja o makira labando damamori ala kele madia damamori mamadu kadi alaye damamori asiri segalendo damamori dakantigi dakante sa munafiki segalendo ngotunu nyana dakantigi dakante sa damamori ala kele madia damamori mamadu kadi alaye damamori ala kele madia damamori mamadu kadi alaye ah wallahi ngo zigiri kala wara la ni nunu de be dai ina fola ne kan ni beke ka kila kan laba yugu fere la en ya la ko ira ngabenye ay na demsan fini nyuma nana yugu nana demsan fini nyuma ay nyuma me awa ah ni fini ni fana nu te ka jati Enkle. amma somo Ça va ne fa. basi boite alhamdulillah Iga nunu fini nunu uche ga ine. Wallahi ngo nyen ni bali ci bi yere de nyen ni ci bi Ce tawru wa muso taw. ah ce tawdo awo ce taw Petit sœur dori jigina quoi. Ati un mois bo folo quoi. Mi fega fini do sa. Ne ba nyuma onde imani mani oh awo iyere bize ko laje oh Nene woni fa. oh Ki dayiri me be beni no ne ba abeke togodi an bola village la geleabi an amena duguba kono kana nyeni na an bolo mine oro min soro am an kew de kan man ma ko dugute ala ni bi fe dinda man doron ta wani ta be koy nga fini to be ma ko fale e ko mi sogomada na nye balici don do bola la minu nye man ko sebe nyolu kokolu da ma ja folo minu jala nyolu de don olu te se ga ngo wa ni yugu ni coton direct for Canada mais jamais me fait dinda man doron de ta wa awon ne ye ibe ga don leader ifo jara ne quoi ibe mo de meta o fene fo yugu fere doron te nga bara da en koy abo mais zigirida ke nga jugu already ma ko sebe katama yugo fere ka nga komi ni nana duguba kono amanogo ko manogo sino retoko ni to salimata saliyo ibi hamimuna mo saliyo ibi miri muna ne tado ibi miri feminaya salimata ni miri manga Allah kanuba ne be sali de ma sali ni miri manga kira kanuba ne be sali de ma sali ni miri manga salimata hina bi delila sa salimata be miri muna salimata yo magarbi delila salimata be miri muna
tellement tu as belle voix maintenant. Hein? Donc, je vais prier sur le jour. Eh, nous m'en bien côté fait oui. Alors, il y a un femme fait là où la j'ai. Il m'a noué. Alors, et comme il. Quoi tout. Ok, il n'est pas dur. Ni kanga ben kemashigi ma. Kemashigi awo. Non, mais quand il ko ingoni. Niko. Ega muni ni. Wallahi sugumare na mperese ko jugu bola kamana to su. Akili ga bara. Akai ma blanc. OK, problème foi tala. Sinon nous yani ma. Ibe ni. Ni war sa. Ha? OK. La carte fleur. C'est la carte donne. Oh sali yo ibi miri muna. Oh sali yo ibi miri muna. Sali mata yo ibi miri muna. Ngo miri kunetila. Allah. Wallahi nen nalen Bamako ani sanche. Nene shenflana de. Ka wafla biye minen tigela. Carte ko inde sa. Numéro kon bata. Premier numéro. Dabanya ni ngire. Ay abara. Loko, Didi. Est-ce que dale mana ku Karamogo be so ngandi? Baranyela. Ni e bembe ni so mi non. Comme ici ça. Papi te ebolo sisan. Papi bambolo yoro re. Donc papi ta tna ge Karamogo buya parce que dewe te Karamogo bolo papi kelengo. O we fuka be be ke sane. Pour que du nga clan papi dewe re chende ya mo de. Dem Karamogo de. Apana ko. Ni dui. Papi de taru. Ame ko ko ke. Angoke. O muso te sega pali du ngona no. Kande polu. Ayi. Ne papi wolo bali nyangwa dam ni. Ne ba ba de mele ga ni fitini. Apana ko. Papi abaka sangala abaka wukati la. Adin kene dulo la. Akeni wa ba kabulu. Allah. O mi ore. Papi te ya ju ga suwa du. Ni ayeni sunguruba dem karamada atabla. Jona ju amat ayere. Ko bi ka bi mele sa kan mo mponi nyina. Kana mo makle en yo kono wata ulaw. Kata se barakela ma. Wa wata na su bi me. Ndagabla mbeta wata kele ya. Karamogo mage sanga isa. Akasala mo mun no. Akasala de mo mun no. Bebe gi mado. Uy. Ikungani. Kanyim sani ni kenini mateni. Ya Allah, ni tu insa. Ni rajine bene nare. Famille metaka so ala mabugo. Eni temna. Ni fewere ma tanga sabte liba faw. Ni beta koso. Ni plan intéressé en ça. Hey, ulanga dan. Dan so. Ni ama be dunwa ha yere kay no re. So juna. Hadi aso. Ya bina adi ka adaso kono ino re. Muso inte. Ni tiga tege mo subolo nete. No ni antale sa. Il flea no. Abete no ko e. Ça fait que bien. Non te diga ça. Hansu apeduya. Kadom. Oita kuile. Disi. Disi ana tega la chen nasa. En ne tega ana tega la chen nasa ni. Ai le sabu ni ne bone ni. Dini, mu ko ti dabla. Ai sa an du isa. Ne busu wona ka na bo an faru do yan du te sekele la. Le fara mi kelen fi po cɛ wara man ka nin ko bila tan il faut ka n ka dɔn kun jumɛn na cɛ bɛ ka tugu a kɔ. Flo cɛ i b'a dɔn an ka nin to yen a bɛɛ n'ala cɛ ne yɛrɛ bolo e yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma dɔ la ko i bɛ don mɔgɔ gasi la ka sɔrɔ i mi a bɛ se ka kɛ an donna gasi la ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama. a b'o gasi ne kun ɲini kɛ. Flo an ka taa so. ne b'a dɔn e nɔ bɛ nin ko in na e tɛ ɲuman kɛ fara. on va pas laisser ça. A bɛɛ ni ala cɛ u b'a fɔ ko ala bɛ mɛn retard la. O ye tiɲɛ ye nka ala tɛna ka bɛn hɛrɛ ma wala o ye nkalon ye. Ne kun tɛ nin sɛgɛn ko kuma na kunun
Ah, cɛ nin ye hɛrɛ de. Hey. A kɛla cogo di? Cɛ ko ka to an ka don sa mbe. Mais Flo ni t'aw tɛmɛ cogo ye kɔrɔlen o. An bɛɛ bɛ datugu an ɲɛ mun na? Hey, a bila, ni bila ka b'i bolo. Ne mun ko na sugu ye ta. I bɛna n ka fɛn sɔrɔ i bɛ girin o ta. Jɔn ka. Ayi, e t'a dɔn wa? E t'a dɔn. Jima ne wuli. E ni Ala ni kira cɛ ni kamelenba fila wala olu kɛlen ka nin ka numéro sɔrɔ o tɛ n ka adamadenya bannen yan. O tɛ ne ka adamadenya tiɲɛnen a b'aw kɔnɔ ne b'aw ta ɲɔgɔn dilan yan. Min sɛmɔ na min fara. Ouais. Cɛ ka cɛ yɔrɔ bila min bɛ yan. Ne ma taa n ko a ma mais e ka t'i ko fɔlɔ kɔfɛ ne bɛ taa n ko. Flo ne tɛna ko. E tɛ ko? Ouais, ne tɛ ko. Cɛ ni sɛgɛn ba in kɔfɛ. A ka ɲi Flo cɛ. Faut pas te ne ta ji bɔn. Ne bɛ nakun dɔ Bamakɔ yan koyi. Ayiwa. Ka taa si tɛ ne kɔ koyi. Ne kɔni m'a dɔn su in na kɔni n bɛ sɔn ka numéro in wele. N m'a wele k'a lajɛ awɔ ka se ka muso in ka kow cogoya dɔn. La Mamadu Rasulullah la denmisɛnnin yugu feere bi ka diya ne cɛ mɔgɔ la dɔɔni dɛ. La i bi fɛn dɔ feere o tɛ diya i la. Varan. Ouais, Flo. Cɛ ta bɛ ka taa dɛ. Là, ça, mais bon, ça. Ah ouais. C'est comment? Bro. Ça va? Cɛ an kan ka taa mais i kumana dennin fɛ Halima. Non, i b'a dɔn ma kuma fɛ yan. O cɛ o tarafu ɲɛna ko san kɛ. Ne jateminɛ la, i b'a dɔn Dibi n'a tigi den ye ale ye fɛn. Ma la sisan. Dibi ninnu ka sufɛla de ye tile fila ye sisan b'a sɔrɔ a dalen don. Halima. Ça va? Kan yɛrɛ ye. Basi t'i la kɔni. Tuma dɔw mɔgɔ b'i tɔɔrɔ. Ok. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ in na yan. Ne bɛ yɔrɔ. Ok. I b'a teliya dɔɔni. Ok. Flo. Tiens, ça marche. C'est bon? Ouais, on go. On peut go maintenant. Ouais, on peut go. Lui, c'est mon ami Vara. L'homme. Camago. Camago mun kɛra? Taa ka bɔ n ka yɔrɔ la. Walayi taa ka bɔ n ka yɔrɔ la. Ne tɛ gɛrɛ e la koyi. Taa ka bɔ n ka yɔrɔ la. Ayi ne tɛ n'i bugɔ bi sa. Kɛlɛ tɛ yen bi walayi. Walayi bilayi ne tɛ da e la. Taa ka bɔ n ka yɔrɔ la dɔrɔn. E m'a faamu. Ne nana don yafa de ɲini fɛ. Kɛlɛ tɛ yen bi e ka na ba n'an ka ɲɔgɔn faamu sabali. Walayi bilayi ni ne nana i ye min kɛ ne la n'i y'o ɲɔgɔn kɛ ne la ne b'i haramuya walayi bilayi. Min haramu fewu. Walayi n t'i bugɔ. N t'i bugɔ walayi. E ka na sa nabali. Camago cɛ i y'a fɔ dɛ. Cɛ i yɛrɛ kɛ cɛ ye sa ko n t'i bugɔ. Mais ça va. Cɛ kana sira sa. Sadi. Cɛ i b'a dɔn han. Ne bɛ yafa yɛrɛ de ɲini e fɛ i ka yafa ne ma Ala n'a kira kama wa. Wallahi n bagar'i ma. Ne y'o fɔ ye o. Ne y'a fɔ ye. Ne y'a fɔ ye n ko ne tɛ o. Wallahi i tɛ. N ye tiɲɛ bɛɛ dɔn ka ban. I b'a dɔn hali ko in kun ka kɛ yen o kun bɛ bɛn ne ma ka tɛmɛ mɔgɔ sugu dɔw kan quoi. E bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? I b'a dɔn ni n ko n da don nin yɔrɔ kuma na quoi Camago. Sari ɲɛji bɛ sɔn ka bɔ ka sɔrɔ ma bɔ a kalama quoi. Kunu ne ye min kɛ nimisara yɛrɛ de. Kunu ne de ye ninnu gɛn. A ye Bamakɔ ban pewu. Ka Bamakɔ ban pewu ka jigin n'an yɛrɛ de ɲɛ cɛ fo badingɛ kɔnɔ. An y'a gosi ka taa. Cɛmɔgɔ ye dingɛ dɔ pa kununko hali fiɲɛ tɛ se ka pa dingɛ kunna. Ninnu han i b'a kalama k'a fɔ ko ninnu tɛ zo ye a bɛ bali ne la. A ka haramu u ye boli qualité dɔ kɛ quoi. Wa et puis u tila ka min kɛ i b'a dɔn ko wa k'e m'a fɔ ko n'i y'a minɛ i bɛ s'an na wa o k'i n'i kɔnɔ b'a di ko na ko n'i ye cɛ ye ko tugu an kɔ n ko o yɔrɔ de nɔ n dusu bɛɛ tiɲɛna n ka cɛ.
o de y'a to u nana u wosilenba wallahi kɔrɔlen ni ninnu bɛ tɛmɛ o bɛ ne fo o nana bi o ma ne fo u sɛgɛnlenba ka don du kɔnɔ ni de ye tiɲɛ sisan cɛmɔgɔ n bɛna min kɔni fɔ i ye ni ne ye ninnu tigɛ ta ne y'u tigɛ ta a ka ayi nɔ cɛmɔgɔ kana siran sa e ne terikɛ bɛ k'i tigɛ mɛ ne dalen t'e la koyi wallahi ne dalen t'e la bon sisan ne dalen t'e la dɛ cɛmɔgɔ sa a ka ɲi sa ne yɛrɛ ye yafa ɲini fɛ mais n m'a fɔ k'i yafara sa cɛmɔgɔ a ka di ne ka yafa ne ma ala kama ne ni e an bɛɛ dugu kelen mɔgɔ de ne ye yuru yarika e ye natu fili ne bɛ yafa i ma kan kelen dɔrɔn i ye min kɛ ne la n'i tora o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛli la ni bɛna o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ne tɛ yafa dɛ ayi e fana sa wallahi wa n'i y'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ fo ka diɲɛ ban bilahi ne tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye wallahi cɛ y'a mɛn sa mais e fana sa i ka ko dɔ k'olu man ɲi o ko jumɛn ne kun ale ma to ne bolo k'a b'a daminɛ na an filɛ yɔrɔ min an kun tɛ se yen o ne fana kun y'a to ne bolo a filɛ bɛ défaut min na bon a filɛ ne k'a to e bolo cogo di cɛmɔgɔ o tuma fiɲɛ dɔ bɛ ne tɛ mun kalama ayiwa e t'an ka yan da ninnu dɔn koyi resort de b'an ka da ninnu na ni fiɲɛ fitinin wulila dɔrɔn da bɛ taa cɛmɔgɔ resort ni da an ka da ninnu bɛ taa dɛ e ye ne sɔrɔ bamakɔ yan ne ma resort ye da la o tuma e de bɛna resort kɛ da la wa maaw ka yɔrɔ ye kelen ye a ka yɔrɔ ye a ka yɔrɔ ye an fana ka yɔrɔ y'an ka yɔrɔ ye ne de b'an ka yɔrɔ cogoya dɔn komi e b'a ka yɔrɔ cogoya dɔn a ka ɲi mais nin t'a bannen ye quoi an bɛna ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ka di i ka nin kɛ kɛlɛ bannen pewu kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ bilen a e de bɛ kɛlɛ wuli koyi kɛlɛ tɛ ne kɔni fɛ yen koyi ne ka kɛlɛ bannen don e bɛ to ka kɛlɛ wuli ba e de b'a jate minɛ sisan a bɛn ka caya n'a kɛlɛ ye ayi a bannen ne tɛ kɛlɛ bilen o ala k'a kɛ an kun bɛ kɛlɛ fɛn min kama n'a bɛɛ dabila la an bɛ kɛlɛ mun na bilen i yɛrɛ k'a jate minɛ sisan n bɛ sira ɲini ayiwa n bɛ mun fɛ ala kama kana kɛlɛ kana jigiya mɛn ayi a banna o a banna cɛmɔgɔ hali ne mana kɛlɛ banna ne bɛ n tigɛ la cɛ ye la e ko fantan de bɛ kɛlɛ kɛ n'ala cɛ bi tais-toi de dila ne ma i da minɛ i kana kuma ne bɛ n da don i da la mais bilahi i kunna jala dɛ i kunna jali kɛla muso ye 2000 min di ne ma sinon bilahi kunu ne ye décision min ta bilahi ne kun nana non ni cɛ bɛ k'i tulonkɛ ne la walahi tɛ ne dɔn fɔlɔ ne kɛcogo dɔ la sunɔgɔ yɛrɛ tun ma tɛmɛ ni ne ye sa muso in ka wari dili kana na kɛ suguko jɔlen ta dɛ a ye na wa ɲuman nana yugu denmisɛnnin fini ɲuman a ye na wa ɲuman a taara a ye fara ka bɔ n'a a taara sa c'est bon merci a taara sira ɲɛ fɛ a taara an fɛ yen merci cɛmɔgɔ jaa ninnu ka nin labɛnba bɛɛ ye bulɔku de ye a bɛɛ ni ala ni kira cɛ n'i ye ninnu ye i b'a fɔ ko hali ni diɲɛ wuli ko k'a bɛ kɛ ko bɛ se k'u jɔ a ɲɛ ma e ni ala kamalen wɔɔrɔ 2 ni cɛ 1 nka n'i y'a jateminɛ o jo don han ni ala cɛ misi fanga de bɛ nin cɛ la n'i ye cili da ne kan kunu bilahi non hali remorque ka juru tɛ nin na walahi bilahi aw jo dɔ ka sira dɛ mais n kɔni b'a dɔn n'a y'aw minɛ don o don walahi ne ta kɛra nɔgɔmani ye o a bɛlɛ bɛ balabala ka k'aw dɔw kɔnɔ walahi ne tɛ kɛlɛ kɛ nin fɛ o yugu ko ɲɛɲini yan cɛ dɔ kɛra kɛlɛ banbeli na